Muhammadu khairul wara man ja'ana mubashira shauki lil khairil bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayanduraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. am tangena Allah subhanahu wa ta'ala fe ko shetana toroma wala da salma min damna to flave amba ziza la ni setik masata ko barkay ka nga jonya jira Allah subhanahu wa ta'ala la ka alaka sena ka korta jirala jango Allah subhanahu wa ta'ala ka faranga barayna nya fa yimbe se ka assalamu alaka cetik mandewu ni Allah subhanahu wa ta'ala farala jonka ka konina o ko bi yela makka ko bay ngan ala bori ka kobala aywa okobe ke kollangolo nya ala kangi shama wala ala sallallahu alaihi wasallam mandemu Allah subhanahu wa ta'ala ya munye ni gindo kerngara lenyi mimbe ka sababu ye kale Allah subhanahu wa ta'ala naka sena ka korta faranga nga baraw law de bismillahir rahmanir rahim ayto nga hagili to ala baraw daminana namoro la misalka ala krabaka sallallahu alaihi wasallam wala nyuma ndodo ala krabanya nama angana senge angana seliya alakira sallallahu alaihi wasallam kan nyuma baraka dalila alaka kira nyanama alaka babu warangama alaka kira nani nangama Allah subhanahu wa ta'ala ko kanga sanu tse ko saranga waru tse ka sara ko anga solka alaka kiraka afode mako duko assalamu foro jama ko layto anga hakili to Allah mawma hakili to rasulika lila alaka baka sallallahu alaihi wasallam ala ba donc e nyuma dona ite fitri walayi wa Allah subhanahu wa ta'ala bi sara la jena abisa ki sara la kiyama alakra yo fanya hatta kana man nasula wala misal alaka kiraka nan solka yaraka yoro aka sogoma dani ngana mono nga sogoma dabena amanu bihi nabiyya udaralla وياتك من وعاشوا على أهده وبلوناك ليدك حتى تخطفهم الممات واحدا بعد واحد فسيا يانغنا وتاكا كبر لك كيلنغلي ولد ويلي كو الصحابه رضوان الله عليهم كو الك كرك الصحابه ناني دوكو كي انفا انانغرا مكو Allah subhanahu wa ta'ala ka dave ngundigie yoro ami duko ke aje nyanzana mawni ka sey ka duko ka alakra babona san mawni alaka kira ya bona khalifa amma ami alakra horomo koloshi ula yan saya kanu fara assalamu namoro lami fulli arsalama chama ana musama ka duko yin arsama forwa jama kulu fe ka zama duko ula baray Allah subhanahu wa ta'ala kan deme aka ka alanya da nyinni baray alaka angar saka barakalla jena Allah subhanahu wa ta'ala kan anvo anzara ko kiyama amajin arsama forba jama kulu fo kan zama duko la kerngara linyana angara mo munon lo ba ngana ko andeme nu ye fliye baray na ko andeme flika wala Allah subhanahu wa ta'ala kan andeme baray ngake dine tasra koroli ayo korole sira furalanye fo salamu kaye ka ala batwaka jango barka korole jiremi ngunduru la nga jamana kaya alhamdulillah rabbil alamin nyejigi ndati suna jango jigiya kanaba ayo bun handa bando ni nyonji madama namanga ngana nun tamanoka alhamdulillah rabbil alamin yoru ye jigiya mineta chogo mino balole ni mobu sunanu ka jigiya insha Allah ta'ala ma barkamati ban anjela yandu ko loka debe meleke madumna ala hadha al madhhabi madama namen tasira koralinga ma tanga njijanga kalanga shidon ka famu chogo nyumana ka ala batwaka amayina Allah ta'ala fa alaka baranga sababu nyumayi nay fol al sam for bajama kuluma kaddu ko nyine ufe ayuha al ikhwa mal assalamu usikum bi taqwallahi al azim malla ni yarakum la dele ko ayto nga jira jega sira Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah ta'ala ko nga minge ayto nga zego ka kalila wa uhadhirukum mimma asiyatihi da'yati ila azabihi al-alim ayto nga hagil to nyere Allah sitigi masa ko nga femi ndabla ayto nga zego ka dabla lillah al-salamu nyafa yimbe sega ka jeni la har ko na jab soronen de mamba feka la fiye kabru kono e cesrinina
mama baluna ninga i balone bi kodla mama fatura ki to ninga itale ko ala be barka dula ambe allah subhanahu wa ta'ala deli ala nya saranya nyuma ala ko noga na mal aslama bela jelema wa huwa al asasu wa madarul umuri kullaha balma kay balma muso ala nya saranya de ko yera so passe may ni so passe mabe dinena ala nya saranya de dine bara so passe may wa dine bara bela jelebi munu ala nya saranya de ka na yera femina o bin nafanye na boram mina o kera gwazanyi yagilto na kan vamu ibadatun bila taqwa kala shay'a bato aywa mahma balaga min al-kohari amana chaya chuku ha aywa ni alaje sranya borala ani fuka ka akera ko bina fama ke amma ibada ko bato ma doge chuku ne alaje sranya yerala abake ba nafa amma beki hagiltonna kalande aya hagiltonina wurdi chayate ato wurdi na chaya alaje sranya ka sorala dugo kala ni chayate ado dugo ina chaya ala nya saranya ka sorala ni bi fitini minge o ka allah subhanahu wa ta'ala nyada nyinni kama ni nafla sel chayara ni ala nya saranya mayala ni qur'an kala ni chayara ni ala nya saranya mayala ni farda sel dili ni allah subhanahu wa ta'ala nya saranya mayala ni farda hiji dili ni ala nya saranya mayala ni bato kara to songo ne jam songo ye allah subhanahu wa ta'ala bi ni ka bato to nyona yuwakkiluka ala amalika bi ko koti ka barabulo o ya chene ala ka ngishama السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى نسرني هو الحاصل للمعية الإلهية الذي ليس فوقه شيء على نسرني دي سبب نيوماي ميم جون غرسك الله سبحانه وتعالى فار نيونغالاي كتوني كفوتاولا قرآن الرسول الله سبحانه وتعالى لا يدي يقول الحق جل شأنه صدق مسكو وإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون وهنا في من يكون على مكانه na Allah subhanahu wa ta'ala farame jama kuluka uka kewalula afitina baba asoni kungota akena kanda na gindolata na ala faramuka ha aywa jama kulu jumongodo munun zirana ne Allah subhanahu wa ta'ala ni walladhina hum muhsinun an munun ngara nyuma ngelawye na Allah subhanahu wa ta'ala te fe aywa fara cheni kelaka won ala te cheni deme assalamu alaykum wa muna ngorana ayakele be aywa ajira jona ja ala yesranya de ko berejele sababu ye jani bolo shina joma kaba ko sabatiri la ko karsa ala yesranya jonye adon ko tigi den ala be nyonve ala yesranya mana buy ka barala kan yere ne gayni ala te nyonve aya jija kan da ko ne kele fa mo jamana labana ni solo nyagari kuna choko ni mo kulla ni toy ni mo yo horron harrace ni tegara foriye faka soro iren allah subhanahu wa ta'ala chalala ka ko sigima ala koka in allah subhanahu wa ta'ala be nyove ka ketani ka fotala dem son aya hagiltonna ay to nga hagiltonna insha allah ta'ala ni ko karan allah subhanahu wa ta'ala nyesranye wa'adullahi ghayru makzubu ala kalaydu ngalo digiya allah subhanahu wa ta'ala ko ale farame anyesranye bawka o may to nga ngara mo bolo mine ay to nga ngam nyamo bolo mine ay to nga angu ladeke o ka batu kecugola ay to nga angu ladeke o ka sirata ma cugola insha allah ta'ala shatana bi desana nyona on benani tle juguye nindleñ maka nga dugo ki yere yala am allah ta'ala deli tlin torona mashiba ala ka do anace yaqulu sahabiyyul jalilu ala ka satama ka sahaba cengana do be qatada radwanullahi alayhi atoko ko qadata ta am ala deli ala ka je an sahaba to bele jelema alay no ngurana ayen korofo anye ako alislamu ala ka mandewu ko allah ta'ala ko nga siranye ko ala siranye ko baye ako man yattaqillaha yakun ma'ahu ko de mawma sirana alanya ko ala bi faraw tigi ka bara la ala bi do tigi fa ka kola op mo tigi la ma ayo bolok 7 ni ma taw tata kelenye bile o tigi la ma dala dugo ni dugo taw te kelenye o tigi la ma bokolo ni bokolo taw te kelenye ni ne desara ka fa mo fu baka mo neken ko mo ye kelenye wallahi la ilaha illa huwa mo tigi kelenye ni mo kunye kelenye jana me sok mo ke kelenye ali jina sok mo ke kelenye allah subhanahu wa ta'ala me mo mine to ko kelena kono ka ja itloma jom balma kam balma muso man fi sarani ka kewale de ni sarala ni ka kewale ni kewalo maka kelenye mo sara ko te kelenye abo qata ayo qadadatu sarabi allah subhanahu wa ta'ala ka ako wa man yakunillahu ma'ahu ako halib ayatlo majo nonu nya alaka baka kalande onde ye munu mbora alaka kira ka kala yorola o ye doni mina danganda ka sanu ayo alaka satuma ka ngana ako wa man yakunillahu ma'ahu kun allah subhanahu wa ta'ala farala mawo maka فمعه الفئة التي لا تغلب كوتي لما كادون كواني جما فرلا نيونغا جما ميني جما ورتي سالا
o yo tigila ma kele kenyenge ma ti salable ako wal harisu alladhi la yanamu kon Allah subhanahu wa ta'ala farala mawo maka kwa tigi ka do kwani kolosi liba be nyove nyebe ka tigi kolosi nyemi nati suna o pama ma ti saka dangari o tigi labli Allah subhanahu wa ta'ala ka jetura ala ka baka kalande amatla ako wal hadi alladhi la yadhillu kon Allah subhanahu wa ta'ala farala maminga ko tigi la may kanamba bolo soro kanamba mi nabe sira tama tugo do atifili assalamu ni yeni va mi ba don ko ja ko rebe ala ni serenya de ala serenya de febbele jele kunye Allah subhanahu wa ta'ala kan dem ala kan ko yamma ami duko nyina ngara mo ko fe kan sama duko la ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala kan dem ala kan vara ni serenya jonka wa alamu waffaqani Allah wa iyyakum as-sawaba assalamu alaka cetigi mandewu ma fa ka don be Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan na awbele jele be sababa ma anga keta ananga fotala ma fa ka do annana bi idnillahi subhanahu wa ta'ala setigi masaka jen anaka korta konnana anta sabana okhara faqal minbar al-fiqh al-maliki anzigra kokora minbar al-fiqh al-maliki 120 kuma nyebla mu temene ko ma fa ka do anzikira sigi keme an bisabana filanana setigi masa faralanga ajenana ya damina na herala tugomena amba deli akandeme akadace kayrala wal kalamu fiha insha Allah subhanahu wa ta'ala na Allah subhanahu wa ta'ala jenani aye bisikina wala dabina boli alal fiqh maliki malku ban anasika fiqhuka dina famu ya jele mi mbora alakra baka kala yoro la alaka kraka misri kono madina no e kala yoro folo ye ni kala yoro to ye munyoto o kala yoro la ni yo kala yoro pumato assalamu ayatlo mojo nyafu yembi segaka amba fonanda chamanje wala na khafu fihi lawmata laimi andi sira jala kibaka jala kilinya ya ala ngo malku ban anasika fiqhu dina famu ya wara table mi ngay nayi basabu o fiqhu de asluye tawye ayu bolo farawiye ka bo Allah am ala deli fako hin fama choko nyuma ala ko noko yana mbal salama bela jelema anga farafnet le biya van feya anga una ngara moko anga dina getro anga nganaw uye ayu o fiqhu de keka ayu yanz ayu dugma ko len fura uyo fiqhu de ke ayu anga kalamlo kalanveye fo ayu jimmina o danganda de la barka sorlani o fiqhu de kalaniye Allah subhanahu wa ta'ala batorano de bato choko nyuma na fanga ni zigida nye barka soro fo nganaw yi ala ko barakeya kataka kwawtula opma halibi ni mami makeba barkala halimi ni mami mba faka ken nyumanye ni tugura olula uye gafe muno ngala ni yo kala uye alabato chugumina ni ya batote usrana setiki masanye chugumina ni yer srana nyeti insha Allah ta'ala mbalma muso na ala shikal fayma bulo bi shima itale ko to zaro qabru kay qabru bi ziyara Allah ta'ala ban kandeme anga balo aywa ni chenjele ka ala kandeme anga fatwa jele ka o faqul maliki gafe mbambolo atoka de ko risala abu zidal qayrawani sarabe ala ka alade gafe zabe aya sabe ibtighan li wajhi Allah azza wa jal Allah subhanahu wa ta'ala nyida nyinni kama wode ato atale ko Allah subhanahu wa ta'ala gafe ndeme ka jonyi shama ka gafe ngishi ka tanga mobi kala ni gafe na aywa arsalamiya jamana fandan nani bela jelefe alhamdulillahi rabbil alamin an Allah subhanahu wa ta'ala ka deme basabu gafe zabena Allah subhanahu wa ta'ala nyida nyinni kama ama sabe jento kama ama sabe jenjamu kama wode Allah subhanahu wa ta'ala qabuli de gafe ma anga jamana kalam lo be kono ya serfi du fefe nguma veya ni feko be kala aywa ukadu kono anga dina tasra kor kala yoro fefe nguma anga jamana kaya aywa akunu ngotane abita aywa abele jele ka kala yoro sikime ne ngafe nononde ka uye mo kana kata alamane ne ngafe nonde uye alako aywa jiri turu ne ngafe nonde uye kolon senga bla jila ne ngafe nonde akolo mbeya jibi miana yani kata se do mima ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka kolon gishi ala ku tanga op may kilo majo insha Allah ta'ala arsalatigi asarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka dongo angu ngulla yoromina angu jora yoromina dongo insha Allah ta'ala bi puma bina wuliye am ala de lemi mina fo ala ka fama tuko nyuma di anambal asama bela jalema arsala donda la bonda mini arsalatigi ya wele ko babu ma yajibu min hal wudu wala ghuslu kun ya femonda ye femini seljibi wajibi yala ani janaba kolibi wajibi yala arsalatigi yo bonda min sebe ambo bonda de kona mita nay doni foka datugu no datugura insha Allah ta'ala mi dawere yele arsalatigi sarbe alaka ako amma damul sahadati ako ka don ko selji tali ko abi wajibi ya feuna
femunum bi bo boda fila sokeleve ako chuko keledo fedo fana bi bo bon hadama dela janaba ko libi wajibiya ni olu boli opma yo fewnde jata li damene doni na sera femima abi feyere fiye kasora ka kiti fiye alhamdulillah rabbil alamin ibadon ko ala ko ninu nya bla yoromina abi bla yende ma tsaka fevara kabli arsalati ko ako wa amma damul li sahadati ako fembi wele ko bana joli ako fa yajibu minhu alwudu kono bora silama musula ko boli bi selji tali wajibiya ako wa yustahabu laha wal salsal bawli an yatawadda li kulli salati ako kannedo assalamu soye Allah subhanahu wa ta'ala min jarabi ni bana joliye nabi wele anga bamana ngana ko koli bambali amusoy selji wati kwa kannedo ayi aka selji kurakura yango tajaku yayi wal salsal bawli Allah subhanahu wa ta'ala chami Allah subhanahu wa ta'ala assalamu somi na Allah subhanahu wa ta'ala jarabi ni nyengena kunguruye o kore bawli bi jingi aywa uka feni kono ka soro uka yera kun sakuyate aywa kwa kannedo maflaye an yatawadda aka seljita li kulli salati salawati assalamu ni kitu de aya hakil toala kiti nunga saba korom misen ngam manviye titanin nunde halle mami man nunu nyey kadam sen yalla ni shukundala jenyana adoba la yenye ala kay kagar ayo akigar sakay op makan giti nunga la ka shido jakuya bledo aslama chamana musoma bele jele ka odebe wele ko fiqhu odebe wele ko dina famuya wande Allah subhanahu wa ta'ala ka here sirai alakirba sasama mi voanye kon ala ayo cheoche kanu Allah subhanahu wa ta'ala muso kan ni here kwa bi famuya aka dinana alakirba sasama kamen ni ndema ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka famu ko nyuma no ko yama ako wajibu alwudu kanga da ko sali talibi wajibiya min zawal al-aqli hakili wulila ni salama hakili wulila no kera ka sura selji min bala arsalati ko selji chena ko selji kura tali keraka ayo jaku yayi binawmi ko hakili bi wuli ayo ni sunoko e musahaqali sunoko mi sunoko girimanye aw igma'i wal man kiriye salama ayo fedo salama soro akirna boraka beni giriyara ka jugu akojugo akirna aw sokri wal ma ay fedo mi o fen yelela hakili ka hakili datugura asakharullah namngama bamanangana ashura aw takhabutu jununi wal iyazu billahi wal mafachuna asigileka salama kele ko ka seljita alaka ngish alaka na chajinya ni fakkarla atigila ay selji minda ko selji chena halla ala fonsirera tigima ko hagil sekira o yornina ko faynya bla be selji kurata asalati damgara fedowla olu nyefol ya wajibi ay fami wele ko al sahadatu bana joli nabi wele bamana ngana ko koli bambali am hakato nyini ambala ko fe dina tenye na ma fo a foto ko nyumana jango ka shidon am Allah subhanahu wa ta'ala deli mimbe ka fo Allah subhanahu wa ta'ala ka famu ko nyumana ko ya anambal assalamu bela jele o koli bambali sharia shidon bo ko huwa al khariju min al mar'ati ko e joli de membe bo assalamu sola ziyadatan ala ayyami adatiha joli membe jidi akal lada donga lahdar tigi ya fiye arsalatigi fana bina sekaka ko arsalama muso ka haida ko ati chaya ka temet le tanduruka ko tle tanduru de ye haida kuna la jan ayu danyoroy o na temena ni lada jol temena tle ta ani duruka ayu sharia ba nyini atigila ma fa akadon ko sisa ngoni femi bena na sharia ta weleble ko ayu haida kiti munungu be haida bolo o kitu tabolo ble op makiyera ko sanunya ka siradi furkema ka sima ka seljita aywa arsalama sharia bo nyin atigila mafe wasa dhariha anaka jeyali dum kasor hali aywa lada mase aywa tletan duruma arsalama sharia ba nyin musofe akal ayra kal lada koro yeminyi naka kobe tama oka ni lada sosora kalomina aka min jidi ka faraka no jidira ka faraka halibi nayo fana kwasako abi wele aywa ko bana joli arsalama sharia kiti nunu toko ka nganyini ko shidon ka kiti nunu mvam ya nyini ka shidon jango aywa bato be keketu nyumana jango Allah subhanahu wa ta'ala mako bala chuko minanga bato anga saka batoti fa ngela arsalama sharia la sharia kiti nyedon de ka gela na be ni kiti shidona alhamdulillah rabbil alamin ketabe be ala sakoma adama gara salasula akuko nyengena kunguru huwa kathratul bawli
ode bawli chayali wa khurujuhu fi ghalib alwaqti an bawli bwali aywa wati aywa fambala bila shuuri ka sorla atigi masomini ay o kore arsalama aywa bawli kele ko fa ife ke yera kun sanuya ka selji nyumanda ayi hali jole selila wala ma isikile iyera kan lajinite abisika ashenani ayere wala ma abtonni ayere afode ma ko nyangana kunguru afode ma ko bawli kunguru no kara salama min zigi nyanye ke la huma maradu bang aywa bana joli o banaye ya aywa bawli kunguru fana banaye afla bela jele be furakan alaka janye abe nokoya aywa ni akara salama min garsake asalati femono vie sisa ode ikakiti قال المؤلف رحمه الله أسألتك سرب على ناصر كيدا لاكو أكو يجب الوضوء كسلي واجب يكوكرا من الملامسة أيوة مكانيوانا أسلام تشكلك دبا كما كابولو دا أفرمسو فركولوكا أيوة بارا مينجا نايا كالي لذاتي دامو نين كما أيوة فرمسو يفركولولا الكرب صلى الله عليه وسلم كالسنة أسلام تشكا أيوة دامو تاني أيوة أفرمسو أسلام الشريعة كنيني فني أويه nga dala kuni yake ni bolo sera asalamu so farkolo ma selji mimbe aywa amaflala o selji tigera wala mubasharati bil jasadi hal farkolo sera nyoma hal na makene bolo kadali asalama ce ya daba kuma ki sigi ki farkolo seme ifurmu so farkolo la wala furmu so ya daba kuma ki sigi ki farkolo seme ifurcha farkolo la ni farkolo fla joshili kera ni joshili kera ni farkolo fla de le lazati ni aywa joshili ingera ni damu ngania ye arsalati ko selji tigara aywa amaflala selji tali jaku yara aflaka wal qiblati an dala sumusumuni fana le lazati no fana kera ni damu nyinne ngania ye ko fana be selji tike wa min masazakari ni salame chefana tege sera tege konna jema sera ayira kun farsogo lebuma mena aywa kasrof aywa finite uni nyonje ko fana be selji tike واختلف أكو دون بفرنيونغو في مسألة مرأة فرجها مسوكا مسالي لا أيركون أيو الليبو فرسوكولا في إيجاب الوضوء بذلك يلا وبسلجي واجبية وأول ما تا واجبية أكو دون بفرنيونغو أولا أنا الشريعة غفدو إن شاء الله تعالى كما بنا ساما نيفه ويمين زبط نفونيونغو كنا مكي أولا أمي على ديل الله ستراك يافا أما أمي حكاتو نينيكو كورا أمبالكا وفا الشريعة فولي واجبي دي جانغو أكاسكا شيدون don shi da mo yamin zabati na sabatara ka alkrabama assalamu muso abu aywa ataka seli ayira kun lebu farsogoma ko te selji tige ngana bolo shorla ayira kun fe o de selji tige okma selji kura talibike wajibi amma asalati ko wajibi tahuru mimma zakarna akwanye fe munu vuye sisa ko janaba ko lebi wajibiya o fenu non vanana aba hakiltu ala arsalati ka ibara la aba fa ghusulu de mako tahuru nako imako wajibu tuhuru ukore wajibu al-ghusl kulli wajibiya janaba kulli wajibiya mimma fauna dhakarna ay minhu min khuruj al-ma'i kama jib walila ad-dafiq jimi nabi nyoni lalazati damu kama fi nawmi sunakola aw yaqazati wal ma jib wara la wajib wari laki tuyinyana min rajuli abura chedelaw aw mar'ati wal ma abura musala aw inqita dam al-haydati wal ma aywa assalamu so kala aywa jol tikera akon ven non belejele abi janaba ko wajibiya arsalamaka awil sahadati wal mabana jol tikali awin nifasi wal mabang jol tikali aw bi maghib al hashafati wal ma aywa zakaru ku dogoli fil farji musanya falala wa in lam yanzil hal la wajima bo ku dogoli dama abi janaba ko wajibiya akwa maghib al hashafati aywa cece ya ku dogoli fil farji musanya falala yujibu la ghusla kobi aywa yujibu la ghusla kobi janaba ko wajibiya wa yujibu al hadda abi aywa haddu fana wajibiya o kore nakra musala musamin di furmusoye o kore Allah subhanahu wa ta'ala tiya fa imma fo sharia haddu ka bo ila niye aywa chegwana ye ini minga kan sharia la foka kila niye aywa muhsinu yo kore ni aywa musobikuna ini minga kan sharia haddu la foka kila ambi Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kan jena ya chejenya ala ko kaka ala ya kama ako wayo wujubu sadaka ko abi furna folo fana wajibiya wa yuhassinu zawjaini abi furnya fala muhsinu ya o kuma fala kore jumenyi
asalama cɛ n'a zakari dogola asalamamuso ayiwa ɲɛfɛla la n'a kun y'a sɔrɔ a ye furu siri o muso in kan ayiwa furunafolo tilancɛ furu sirila yɔrɔnin min na furunafolo tilancɛ kɛra wajibi ye ka di muso in ma nka n'a kɔni dara la dilan la nin lahalaya in ka yɔrɔnin min na o tuma furunafolo bɛɛ lajɛlen dakɛɲɛnen sarali muso in ye o kɛra diyagoya ye ni juru tɔ min bɛ sen na o sarali kɛra diyagoya ye o ye hasanu zawjayni ko a bɛ furuɲa fila fana muhsinuya o kɔrɔ ye jumɛn ye ni alisalamɛ cɛ ani alisalamamuso n'u furula ɲɔgɔn ma fo dilan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa nin lahalaya in kan o tuma cɛ tɔgɔ welela ko muhsinu muso fana tɔgɔ welela ko muhsinu ala k'a n'a cɛ jɛnya n'o fila maa kelen o maa kelen ye jɛnɛya kɛ o kɔfɛ sariya bɛ min fɔ muhsinu ka jɛnɛya kɛli la n'o ye a faralakɛru ye k'a ni kɛnɛ karaba ni gabakuru ye o de bɛ kɛ a kelen kelenna na ala sɔtala k'an kisi ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama ala ko kɛ alakiraba sallallahu alaihi wasallam n'a bɔnna sanuman barika kama insha allahu ta'ala ni allahu subhanahu wa ta'ala y'an dɛmɛ sigi wɛrɛ muhsinuya yɛrɛ a bɛ sabati ni sharti 6 min ye ni ala sɔnna a ma dɔ sira ma y'o fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dɔnkili ɲuman ye an b'o di alisalamɛ foroba jamakulu ma yan'an ka bɔ ayiwa walada la an bɛ ɲininkali fila jaabi ayiwa sigi tɛmɛnen dɔ la asilamɛ ɲuman dɔ tun ye ɲininkali ɲuman kɛ n ko a ma n ko ɲininkali in mako bɛ walawalali la a ko ni silama ye muso ɲini muso labilali ye yanni ka se a furu sirili ma ko n'i sera o muso ma ni o ye den sɔrɔ yala ko silamɛya sariya b'o da kan wa yala ko ayiwa o den fana bɛ wele cogo di an bɛ ala sɔn taala deli ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama an kun y'a f'i ye n ko silamɛya sariya b'a haramuya ka se muso ma ni labilali dama ye k'a sɔrɔ ayiwa furu sirili ma sabati n ko ka muso ɲini o bɛ fɛn fila de da ka i ye alimɔkɛ yɛlɛma ka kuma muso in fɛ wa nazar ila wajhiha ani ka muso ɲɛda filɛ muso furu ɲini b'o dama de da kan o tuma sisan o kɔrɔfɔ fɔlen kɔfɛ an fɛ n'an ye kiti jɔ o kan nin ye ayiwa a jaabitɔ ye ni sariya dalilu ye an bɛ ala sɔn taala deli ala k'an bɛ sababa ma jaabi kɔni ye ɲininkali b'a ka jaabi ye ayiwa muso ɲininen yan'a furu ka siri i ye a tɛ daga i ka da ayiwa o muso fɛ a dalilu ye mɔgɔdamatigi ka kuma ye ala k'an sara kayira la mɔgɔdamatigi ko a ko wani kɛhu ko furu bi ma'ana al-wati'i ni maa min ngamɛ ayiwa ni daɲɔgɔnya kafoɲɔgɔnya maana ye n'a sɔrɔ i k'a fɔ ko furu k'i kamɛ kafoɲɔgɔnya de ma ko la yajuzu ko kɔni de daga fi shar'i silamɛya sariya la illa bi ahadi amrayni fo n'a kɛra ni ko fila sɔrɔ ayiwa sɔ kelen ye akdi nikahi furu ɲuman sirili aw milki yamini walima kinibolo ka marali n ye muso ɲini furu la wa furu sirila k'a di yan ka kɛ n furu ɲɔgɔn ye walima nin ye jɔmuso dɔ de ye n y'a san a makɛ bolo walima n y'a ɲɛnama minɛ ayiwa kɛlɛda la asilamɛya ka sariya hukumu kɔnɔ a dalilu ye ala subhanahu wa ta'ala ka kuma ye Qur'an na so la walladhina hum li furujihim hafizun ko ala ka jɔn minnu ni ayiwa o kɛmɛ k'u ɲɛfɛla tanga illa ala azwajihim fo n'a kɛra o furumusow ka o kɔrɔ ye furu sirila u ni minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw ma malakat aymanihim walima o kinibolo ye muso minnu mara o kɔrɔ ye u ka jɔnmusow nin de ye ɲininkali b'a ka ɲininkali jaabi ye o tuma min bɛ fɔ ka fara nin kan o de alisalama foroba jamakulu an ka kan an cɛsiri yɛlɛma ka don baaraw taabolo la fɔlɔfɔlɔ an ka sigi la an ka silamɛya taabolo la ni silamɛden kun ye ayiwa muso ɲini furu la ni muso labilala cɛ ye o muso in saamɛ ni maloya fɛ n'i ye muso in ji k'a ka taa bitigi la n'a y'a dɔn ko cɛ in sigi mɛ a bɛ taa lahara a tɛ taa ayiwa nka bi ala nana n'a ka n'a ye yɛlɛma kɛra bi ni ayiwa muso tulo donna na ko ale labilala cɛ ye ni muso in yɛrɛ retard la ba yɛrɛ de b'a sigilen ɲininka ko ne ko e ka man ninnu bɛ to k'i wele wa o tuma ne ko ninnu ka ko ye cogo di ye kana tɔgɔ da i kunna k'u y'i ɲini furu la k'i kɛra o furumuso ye u tɛ ka na u man kan tɛ ka mɛn i t'i yɛrɛ kɛ maa ye o yɔrɔnin bɛɛ o muso bɛ telefɔni ta ka don so kɔnɔ k'a sigi ka tasuma da cɛ in na ko karisa e ta y'a mun de ye n'i tɛ n fɛ i tɛ sira di an ka furu cɛ wɛrɛ ma cɛ ko tɛ ne na koyi o tuma o yɔrɔnin bɛɛ a bɛ diyagoya cɛ in kan a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka na baro kɛ muso in fɛ n'o tile bɔra an b'a dɔn ko yɛlɛma ka kan ka don kow la yɛlɛma jumɛn ka kan ka don fɔlɔ an faw hakili sigilen kun don an mɔkɛw hakili sigilen kun don ko ninnu fila min ayiwa an dira ɲɔgɔn ma furu ye sisan fo ka taa se ninnu ka kɔɲɔ kɛ dɔw ma ninnu digira ɲɔgɔn na foyi la o tuma o la o tun bɛ furuw siri fo su in na ye kɔɲɔ ye furu siri fanba tun bɛ kɛ lazara selilen kɔ
hali bi an yɛrɛ ka faso la a b'o cogo de kan ka da mun kan an bɔkolo suraka lada o de b'an bolo ne kala ka Muritani ɲa ye suraka den labilalen a furucɛ ye u tɛ jɛ ka sigi kɛnɛ kelen ka diɲɛ foyi la ni ayiwa furu dɔw tɛ wa hali bi o laada de bɛ an ka ayiwa faso la ayiwa ni laada ma ɲɛ k'a bɛ fɛ ka yɛlɛma ka da tile yɛlɛmani ni sigida la yɛlɛmani kan min bɛ ɲin'an fɛ an k'an sen teliya ka taa alaseriya ma o tuma a bɛ ɲini denfaw de fɛ sisan n'i ye muso labila ayiwa cɛ ye o yɔrɔnin bɛ a furu siri yanni u ka na fɛn dɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama waati y'an d'an bolo ma ka ban an bɛ dugawu kɛ insha Allahu ta'ala baara in bɛ to sen na ni Allahu ta'ala sɔnna a ma ɲininkaliw jaabiw bɛ kɔfɛ ala k'a nɔgɔya an ma barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa fi hadith nabiyyihil karim innahu huwas sami'ul alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي إليا توهاري المصطفى من المندوري أطهير المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما